k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila fɛn kɔni ye bi ye tarata ye juillet kalo tile 6 san 2021 sɔgɔmada in na ko kura an bɛ segin ka an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban sɔɔni an bɛna don an ka kunnafoni kɔnɔna na yanni o cɛ ko baro kɔni ja ye baro ɲɔgɔntigiya ye Amadu El Konare ale bɛ wuli ka jɔ sabati don o don fɛn kɔni ye kunnafoni ɲini ye o y'a ka baara ye o kɔfɛ ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka na a lase aw ma don o don sɔgɔma o y'a ka wuli ka jɔ ye honorable i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tɛmɛda kow bɛ cogo di tabarikala an bɛ Ala fo a fɔra ko honorable ya qu'est-ce qui mo guloki b'a bɔ a guloki bɔ man di hali ni y'a sɔrɔ dafarada bɛ honorable tɔw ka indemnité ni ne ta cɛ o t'a basi ye min ye k'a dɔn baara minnu kan ka kɛ walasa ka sariyaw ta jamana kɔnɔ ani ka sariyaw lakɔlɔsi kuntankow bɛ bali cogo min na an bɛ an sinsin o kan siga t'a la baasi tɛ sɔni i ni kanumɔgɔw bɛna ɲɔgɔn lase o don kibaru kɛnɛ kan o la bi tarata jɛmukan an ka kunnafoni bɛna boli minnu kan an ka bakurubaw filɛ nin ye Mali jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ Karim Keita fɛn kɔni nɔminɛni ye ko o wulilen no ale nɔfɛ ni o bɛ mandat d'arrêt international ko fɔ o la an bɛ se ka mun de dɔn ni affaire in kan Karim kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn kɔni ni nɔminɛni min bɛ Karim nɔfɛ a bɛ tali kɛ kunnafonidila Birama Ture ale min tununa ni ɲɛfosi ma dɔn a ka kow la a kɛra san 2016 ni o bɛ 2016 ko fɔ kana bila bi la kunnafoniya fosi ma sɔrɔ a la o la aw ni Isa Kaba bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kɛnɛ kan a bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma o kɔfɛ sɔgɔmada in na an bɛ taga dɔgɔ fili fɛn kɔni ye Mali alisilamɛw ka Kulubani o bɛ Haut Conseil Islamique du Mali ko fɔ ale kɔni ye négociation min kɛ walasa bɛn bɛ se ka na dɔgɔ firi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na yalima o bɛnkan min tɛgɛnɔ bila la a bɛ ka lawaleya halisa wa fɛn kɔni o kunnafoniyaw ye an bɛna don o kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni dɔgɔ firikaden dɔ ye an bɛna wele bila ale ma laseli dɔw bɛ ale bolo ka kɛ o kɔfɛ fɛn kɔni ye Mali jamanakuntigi ye ni o bɛ fanga furancɛ fanga maa ɲɛma ko fɔ Asimi Goïta ale ma kɔnɔnen don Moptikaw fɛ yen nɔ bi o la fɛn kɔni ye a ka programme ye an bɛna wele bila an ka lasigiden ma ka bɔ Moptikaw fɛ yen nɔ ni o bɛ Musa Tarawele ko fɔ ale bɛna o kunnafoniyaw ka o di an ma Amadu El Konare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni bɛ ale bolo Awa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Alexis Kalanbiri ma sɔn fɛn min ma o bɛna yira aw la jɛmukan in kɔnɔna na sisan an bɛ baaraw daminɛ ni wagati bolo dacogo ye wagati ale bolo da jogo filɛ ni an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ o bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛn kɔni ye samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni tawudeni bɔ a la tawudenikaw fɛ yen nɔ tilemafɛ fiɲɛ de bɛna ci gɔngɔnbulon bɛna kɛ Mali kɔrɔnfɛ marabolo la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔjan filɛli la i n'a fɔ laadalako la o la sanko kɔni bolo dalen no bi tilegan in na walima sufɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile bantɔ ka don sufɛla la marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanko ye o ye Kayi Kita, Sikaso, Kucala, Mopti, Banyangara, ani Douanza, ni marabolo kofalen k'olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna na o la tilegan in na finteni boloda cogo filɛ nin ye an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min ye Kayikaw ye olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 38 ye Kulikoro olu ta bɛ kɛ 36 ye fɛn kɔni ye Sikasokaw ye olu ta bi jɔ digiri 35 la Segukaw ta bɛ yɛlɛn ka taa 37 la Moptikaw tilegan in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 38 ye Tombouctou olu ta bɛ kɛ 41 ye fɛn min ye Gawokaw ye olu ta bɛ kɛ 43 ye Kidalikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 44 na Menaka olu ta bɛ kɛ 43 ye fɛn min ye Tawudeni ye olu ta bɛ kɛ digiri 47 ye Bugunikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Kucala olu ta bɛ kɛ 37 ye Kitakaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 37 ye Ɲorokaw olu ta bɛ kɛ 38 ye Nara ani Douanza olu ta bi jɔ digiri 39 na Sankaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 36 ye Banyangara olu ta bɛ kɛ 38 ye fɛn min ye Joyilakaw ye olu ta bi jɔ digiri 36 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min ni a fanga yɛrɛ tɛ nana bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye filɛliw ye gɛlɛya fosi tɛ nana don o la fɛn min ye finteni hakɛya ye tilegan in na Bamako district kɔnɔna la o bɛ kɛ digiri 36 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 10
12 ye tile bena bin bamakuna lamini na nege kaɲɛ 19 ni o sera wagati boloda cogo ni ɲɛ dongo do sɔgɔma jɛmukan kɛnɛ mana sigi an bɛ fɔlɔ ka ale de di aw ma a kun ye aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna na an bɛ dugawu don kɛ ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmaden n'a kunnafoni kologirin caman de bɛ an bolo kɔrɔ Amadu El Kuna de bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan. Équipe de Laïdou di a kanubaga jamakulu ma ka fɔ dongo do sɔgɔmani ala ma basi foyi kana fɛn kɔni kunnafoniyaw ye kanubaga aw mako bɛ jɔ a fɛn fɛn na an bɛ na ni a bɛɛ lajɛlen dɔ ye ka se ka laseliw kɛ Amadu a bɛ cogo di an bɛ ala tanu fa la tɔmɔta ala ka tanu jidi amina ya rabbi bi ye tarata ye dɔgɔkun tile filanan ye bi ye o la fɛn kɔni kibaruyaw ye u bɛ tali kɛ jumɛnw kan kibaruya fɔlɔ belebeleba bɛ tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ Karimu Keita min ye waleba caman sigi sen kan i bɛ ka fanga kɔnɔna la dɔw ye ɲuman ye dɔw yɛrɛ ka fɔ la k'a bɛɛ tɛ ɲuman ye ale cogoya bɛ kiri bunakun kan nin waati na Mali kiritigilamaw y'a laɲini ko a tɛgɛ ka da Karimu kan ka na ni a ye Mali la ko asa ka se ka na a ɲininka a dalakan na kunnafonidila Birama Ture ale tununi min kɛra kibaruya ninnu bɔra ka bi siga tɛ min na o ye k'a fɔ ko in kɔni jamana kiri n'o ye Mali kiri ye kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 4 ale kiri tigilamaw ko in kɔni bɔra ye an bɛna kuma ale kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la colonel Asimi Goita ale bɛna bisimila mɔptikaw fɛ min bɛ tali kɛ jamana ka kanako ani jamana ka yiriwa baaraw la maa kunfɔlɔw sera kɛnɛ kan ka ban min ministre min ɲɛsinnen don lakanako ma an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan politiki kuma fana bɛna maana ADP Maliba maa ɲɛma Alu Boubacar Jalo ale bisimilara Kati section na wasa ka se ka taa bɔ Kati SDP Maliba maa minnu y'a la ɲɛnamaya baw ye u ka ɲɔgɔn dɔn ani ka hakili falen kɛ an bɛna o fana laseliw lamɛn sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanan na ninnu ye an ka bi cɛkuluw ye an bɛna sinsin minnu kan bi ka an ka bi kibaruyaw la fɛsɛfɛsɛ Mali kɔrɔ a tile bɛ a ba n'a kɛɲɛ kan fo ka taa se maliden minnu bɛ jamana kɔ kan aw ni ce a y'aw bisimila. Mali jamanakuntigi ni o ye colonel Asimi Goita ale be bisimila mɔptikaw fɛ a bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka taamana ka taa jamana ale yɛrɛ mara kɔnɔna la hakilina jiginna maliden jalaki caman min bi malidenw kan minnu bɛ tali kɛ jamana faamaw la minnu bɛ ɲinɛ an ka marabolow yɛrɛ kɔ ni k'u kunda wali jamanaw kan kosɛbɛ min ye k'a dɔn Asimi Goita ale kɔni y'a kanu nin waati na mɔptikaw fɛ a bɛna taa ye min bɛ tali kɛ lakanako n'i ye jateminɛ kɛ kow la ale kolo bɛ ɲini ka fɛgɛya dugumisɛnnin caman na minnu b'a la ka se ka kɛ sababu ye ka bamanciya ale yɛrɛ ɲɔ walankata kosɛbɛ jamanakuntigi ale kɔni n'a jɛw bɛna taa Mɔpti minnu na baara dakun caman kɛlen don k'u ma kɔnɔ ye n'o dɔ ye lakana kumaw ye o dɔ ye sigikafɔw ye o dɔ ye hakilinabaw olu tali ye waasa jamana yɛrɛ camancɛ bolo kɔnɔna bɛ se ka kolo suma cogoya min na baara ɲɛbila baara olu bɛ sen na minisiri min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakanako ma ale n'a ka jɛkulu ka se jɛkuluba caman wɛrɛ ma olu sera Mɔpti kaba min ye yanni jɛmukan in banni cɛ ko in bɛ tali kɛ fɛn mun na min ye an ka kunnafonidila lasigiden min bɛ yen ni o ye Musa Tarawele ye ale bɛna hakilina dɔw di a ko ɲɛw kan kibaruya in kɔnɔna la n'an bɔra yen sisan an y'a fɔ ten tɔ Mali jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ni o ye honorable Karimu Keita hakilina jiginna ale kɔni kɛra député ye min ye commune den ale maaw cogoya la kɛrɛnkɛrɛnnenya fana lakana bolo jɛkulu min tun bɛ wasabulon kɔnɔ ni o ye commission de la défense ye o maa ɲɛma kunun nka Karimu ka waati la tɛngɛlɛ Mali ani sɔmini ni jaki kuma caman taara ka ɲɛsin honorable Karimu Keita ma kɛrɛnkɛrɛnnenya a ka kɛwalew la n'o ye damatɛmɛwalew ni a ɲɔgɔnnaw ye nka kiri kɔni ma se ka ko bɔ a ko la min bɛ se ka ko tiɲɛ n'a kalo bange a ma sɔrɔla k'a fɔ sutura birifini kun makama caman bɛ Karimu dala k'a daminɛ a ka députéya makamaw la ni fa ye jamanakuntigi ye olu ni a ɲɔgɔnnaw ninnu bɛɛ lajɛrɛlen kɔni sutura birifiniw tun bɛ yen kosɛbɛ nka an bɛ donni min na i ko bi min ye Mali kiritigɛso min bɛ yen ni o ye commune 4 ye kiri kɔni kunfɔlɔw n'u don ni baara dɔw bɔra ye ni ka se ka hakilina dɔw ta ko mandat d'arrêt international ni o ye
karimu mana kɛ jamana o jamana wulikajɔw ka kɛ olu jamana kiiritigilamaw k'a bila Mali kiiritigilamaw ka bolo kan o kama Interpol kirifara bolofara minnu bɛ olu kɔni ye kibaruyaw ni sɛbɛnfuraw lase waasa ka se ka sɛbɛnciyaliw ni danciliw di k'a fɔ faso kiiri mako bɛ fasoden la ni o ye Karimu Keita ye a ka se ka na a bɛ tali kɛ kunnafonidila min bɛ yen ni o ye Birama Ture ye n'ale tun ye kunnafonidila ye Sphinx la ale kɔni ɲɛma tununa suko ni dusujɛ cɛ maa si ma se k'a ta yɔrɔ dɔn a balila ka tunu i ko to bin bɛ n'u la jaki ni sigana kuma caman fɔra maliden dɔw yɛrɛ kɔni ye kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔ bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ nka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen munumunu na Karimu cogoya bɛ a kun ni a kɔrɔbaya bɛɛ lajɛlen la a nɔ don a nɔ tɛ o tɛ se ka dɔ fɔ kiiri ka tigɛ waati tɛmɛnenw na kiiri kun wulila min na wele bilara Karimu ma a ma se ka na cogo si la sabula waati y'a sɔrɔ fanga ni makama minnu bɛ yen a laminɛli kun ka gɛlɛn kuma an ka kiiritigilamaw bɛ bolo min kan sisan o ye a ka di ye wa a man di ye jakosa a ka se ka na kiiri la a ka lamɛn mun bɛ Birama Ture ko la a ɲɛ ka se ka dɔn ni Karimu bɛ min kalama a la walima ni Karimu jabajɛlen don kiiri ka se k'a ka jaabiw kɔni bɔ nin kɔni kɛra kuma in laseli kɛra jigisigi kuma ye fɔlɔ maliden ma a ma sɔrɔla k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sigilen don ka jamana faama kuraw lajɛ k'a fɔ tiɲɛni minnu kɛra jamana kɔnɔ hali bi zole ma se ka da olu kan ni dun ye jateminɛw kɛ nin waati laban ninnu na jamanakuntigi Bandaw ale kɔni bolo bɔra baara la n'a ka minisiri ɲɛma kuma min fɔra jamanakuntigi kuraw fɛ n'o ye Asimina Jɛw ye o ye k'a fɔ ko olu kun kɛlen don ka bala don baara caman na nka min ye Bandaw tali ni sisan cɛ an ma maa minali ko mɛn fɔlɔ foyi ma ye kuma ni min kɛtɔ filɛ nin ye ni o jigiyaw sera ka sabati n'a kɛ jigiya kura ye maliden bolo n'o tɛ maaw bɛ ɲini ka fɔw jigi kɔ kiiri ale fanfɛla na a ma sɔrɔla k'a fɔ maaw jigi b'a kan nafoloba kule caman dunnen don jamana kɔnɔ tiɲɛni caman kɛra faali dɔw yɛrɛ fana kɛra n'a fɔra ko taama minɛ sisi ma bɔ kuma jigi bɛ ɲini ka wari an bɛna sigi k'a lajɛ Karimu ta in mana bɔ da min na o kibaruya na di maaw ma ladiriya hale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ politiki dakurunya kelen an y'a fɔ tentɔ ADP Maliba min maa ɲɛma ye Alu Bubakari Jalo ye ale kɔni y'a kanu a n'a ka jamakulu ka taa Katikaw fɛ Sibirido kɛrɛnkɛrɛnnenya ADP Maliba section min bɛ ne y'a maa ɲɛma ye Colonel Abdoulaye Keita ye nin waati na ka se ka taa hakili falen kɛ ni section maaw ye ka se k'a dɔn k'a fɔ ADP bɛ kisa jumɛn na Kati mara kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ Kati ale marabolo ka walankatalen don kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi politiki bangun kan ka se k'a jama salo a nafa ka bon tɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma min ye sous-section fɛn fɛn mɛ ADP Maliba to ala Kati ale yɛrɛmara kafo dugu ni togodaw la bɛɛ lajɛlen bɔra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ADP jabala la waasa ka se ka taa u ka président d'honneur kunbɛn hakili falenw bolila kosɛbɛ tɔ bɛ kisa jumɛn na tɔ ka taa ɲɛ wulikajɔ jumɛnw bɛ kɛ nka hakilina in bɛ ADP Maliba maaw bolo Kati o ye jamana ɲɛma kalafili nata ka Alu Bubakari Jalo kɛ tako kelen ye i n'a fɔ ka maa ɲɛmaw y'a fɔ an ye cogo min na an k'a lajɛ. Président d'honneur Alu Bubakari Jalo kanin Kati na in bɛ tali kɛ ɲɛdanga jɔnjɔn na ADP Maliba section min bɛ Kati o maaw la ka hakili falen kɛ n'u ye parti taabolo ani ɲɔgɔn dɔn olu hokumu kɔnɔna la. Kana parti kɔnɔ mɔgɔw dɔn an'u ka ɲɔgɔn ye an'u ka sigi ka kuma u ka denw ye minnu ye a ka se ka olu dɔn. Bisimilaliw kɔfɛ hakili falen jɔnjɔn kɛra parti bɛ lahalaya jumɛn na Kati mara la maa minnu bɛ k'a ɲɛnamaya olu ni ɲɛma ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka olu danci président d'honneur ye ani wulikajɔ jumɛnw bɛ sigi sen kan waasa u jɔse ka ngolo fa talata nataw la. Nin visite kabiri ADP Maliba kɛra Kati a ma deli ka kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka cɛya tɛ an ka foyi tɛ mais bɛn de y'a to a kɛra an tɛ foyi la pour que ka Alu ala yɛlɛ sanfɛ a bɛ se ka kɛ Mali président ye cogo min o de y'an ka taabolo ye. Alu Bubakari Jalo a ye kodan minnu kɛ mɔgɔw bɛ caman dɔn a la donc a bɛɛ ma se fɔli la mɔgɔ min sera ka ko caman kɛ ka sɔrɔ a ma fanga sɔrɔ n'i ye fanga di o ma je pense o kan ka se ka ko caman kɛ. Sigi kɔnɔna la Alu Bubakari Jalo yɛrɛ ye ɲɛfɔli caman kɛ minnu na a y'a laɲini k'a b'a fɛ bɛɛ kelenya ani karama o ka kologuriya hali bi n'a ka bi tɔ bolofara bɛɛ lajɛrɛlen kɔnɔ. Bɛɛ ka don fana n'a nana fanga la lakanabaliya bɛ yɔrɔ min na an bɛna se k'a bɛɛ lakani ni Ala sɔnna. Sirakuntanw bɛ yɔrɔ min na an bɛna se k'a bɛɛ dilan. N b'a fɔ de ma n'a nana maliyɛnw bɛ lafiya
Mali tɛ segin kɔ bilen Mali bɛ taa ɲɛ dɔrɔn de alhamdulillah aw b'o de lajɛ n'a y'o lajɛ fɛn fɛn mana k'aw la a kan ka kun aw la fɛn fɛn mana f'aw ma a kan ka kun aw la parce que laɲini a bɛ kɛ hɛrɛ de Maliyɛnw ma a bɛ kɛ lafiya de ma a bɛ kɛ ɲɛta de faso ma o kosɔn ne b'a deli n b'a ɲini tɔnden bɛɛ fɛ fɛn fɛn mana k'aw la fɛn fɛn mana f'aw ma aw kana nin si jate tabarikala Aliyu Bubakari Jalo ale yɛrɛ ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye a ka nin ɲɛdan ka hakili falen kɔnɔ kumaw bolila kosɛbɛ min ye bɛɛ kelenya i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka don da kelen ka bɔ da kelen ale yɛrɛ bɛna se ka fɛn mun kɛ ni fanga sɔrɔla a ye o hakilina ɲuman caman di a ka tɔndenw ma kama hakili dakurunya kelen Aliyu Bubakari Jalo ka hamina ye fɛn min ye bi o ye dusu ni fɛrɛ bolo min bɛ u bolo ka jamana in jɔ tɔnden bɛɛ k'i muɲu ka baara kɛ waasa ka se ka fanga in sɔrɔ waasa maliden degun min bɛ o bɛ se ka ta ka bɔ yen cogo min na a ka kuma fangamaw sinsinna k'aw ladɔnniya k'a fɔ hakili falen ninnu kɔfɛ i n'a fɔ laadala Kati maabakɔrɔ n'o ye dugutigilakaw ni diinɛ ɲɛmaaw ye Aliyu y'a kanu ka taa foli bila u bɛɛ lajɛlen na min y'an ka jamana tabiyaba dɔ ye n'an bɔra yen an bɛna lakanako ale nasaratigɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali finitigilaka maa 4 olu bunana o ni la i k'a dɔn awa joué kalo tile 4 a kɛra bɛnbaliya bingani wale senfɛ min kɔni kɛra Moritani ale yɛrɛ masurunya ni Mali dancɛ bɔ yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Awa Sanogo y'an ka kibaruya dila ye min bɛ kumakan ninnu ɲɛfɔ an ye. Mali finitigilakaw ka kunnafoni di dɔ senfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ka kɛlɛcɛ 4 k'olu kɔni bɔnɛna o nin na Bamaci wale dɔ senfɛ Moritani dancɛ masuru na ni sɛbɛn b'a yira k'a fɔ bingani wale tara ka ɲɛsin ni finitigilaka minnu ma u yɛrɛ kun bɛ ka taa leere de Tombouctou mara la maa minnu yɛrɛ ye ni waleya in kɛ olu kɔni ma lakodɔn fɔlɔ kabini san 2012 Mali kɔni bi gɛlɛya kɔnɔ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa caman faga hali ni o y'a sɔrɔla an dɛmɛnen don ni ONU ka kɛlɛkɛdenw farafina kɛlɛdenw fo ka taa se Faransi kɛlɛdenw ma Faransi yɛrɛ y'a yira juma tɛmɛnen k'ale ni an ka finitigilakaw ka baaraɲɔgɔnya k'o bɛna daminɛ kura ye o baaraɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kun ɲɔnkirila ka kɛɲɛ ni fanga bɔsi min kɛra mɛ kalo la Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye ale y'a yira k'a fɔ k'olu ka kɛlɛdenw kɔni bɛna segin dɔɔni ka bɔ Sahel kɔnɔna la ni waleya yɛrɛ kɔni bɛna kɛ cogo min na u m'o ɲɛfɔ halisa nga u ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'a ko a ma ko Barkan o kɔni bɛna nɔra bila ni kɛlɛden wɛrɛw ye minnu yɛrɛ ɲɛ bɛna si jadi walew kɛlɛli ma kosɛbɛ ale ni ka an ka finitigilakaw dɛmɛ nanzaraw ka kɛlɛden minnu bɛ yan n'an k'u ma ko force takuba o yɛrɛ bɛ t'i jɔ bi fo maa 600 la ni o yɛrɛ tilancɛ ye Faransikaw ye a tɔ olu bɛ bɔ Estonie Czech Suède ale ni Italie Romanikaw fana y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna o nin don a la tabarikala Awa Sanogo ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye Bamaci kelen gun kan an bɛ taa jamana cɛmancɛ bolo fɛ duurukaw ka yɛrɛmarakafo kɔnɔna la a yira k'a fɔ Bamaci wale dɔ kɛra yen n'o ye maa marifatigiw olu kɔni nana bi dugumaw kan ka ti ɲɔgɔnna sɛbɛkɔrɔ sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ min na maa wɔɔrɔbɔyan ko olu bunena u ni la an ka dugulamaw fan fɛ ka taa se cɛni caman kɛra n'o ye bolifɛnw jenini ani baganw saloli ka taa ka se tasuma bilali ma maaw ka magoɲafɛnw na min ye k'a dɔn a ko kun ka kɔrɔfɔw la nin wale ninnu a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra kunun ntɛnɛn yɛrɛ joué kalo tile 5 kama min ye Dana Amasago olu ka kuma lasela min bɛ ale taara kɛnɛ yɛrɛ kan ka ti ɲɛ da kan a bɔlen kɔ ye a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ Usumani Sagara ye an ka jɛ an k'o lamɛn. Ayiwa depuis sɔrɔ an ye wili kanda mɔgɔw ye k'a fɔ ko attaque dɔ bɛ ka a boloma da duuru commune kɔnɔ a kɔni y'a suda mɔgɔ caman ye mais o bɛɛ la o n'a ta bɛɛ a sɔgɔma joona fɛ 4 heures en tout cas mɔgɔ jugu ninnu u nana bi an ka kan kan Yawa u ye Yawa ka kelen minɛ Yawa a bɛ ka taa sugu la olu fa o donc mais an ka autodéfense minnu bɛ yen parce que sɔgɔma u tun bɛ ka ɲɛ ko u y'a sufura ninnu kɔni bolila ka taa u bɔlen min kɛ u tɛmɛna ka taa duuru u ma dɔn duuru dugu kɔnɔ du Carrefour la mais min wele Carrefour la c'est à dire que mɔgɔw bɛ taa mobili ta yen mɔgɔw bɛ taa charge kɛ yen butiki bɛ yen so dɔ bɛ yen u taara yen u ye butiki 3 jeni u ye bagan fɛn bɛ yen u y'a cɛ ka taa n'a ye u ye autodéfense mɔgɔ 2 fa ka cɛ kelen bɛ min bɛ ka ale remarque o ye mɔgɔ 3 ye u tɛmɛna ko o dugu dɔ bɛ yen ko kun fana dugu commune u tɛmɛna ka taa yen u ye bagan cɛ u ye mɔgɔ 2 fa ye donc u ye bagan caman cɛ kun kana duuru
ka tɛmɛ ka taa yawa descente la donc sɔgɔma an bɔra Bayangara ka na i bɛna sɔrɔ renfort bɔra Jɔnbɔlɔ Bayangara renfort min bɔra u nana mɔgɔ ninnu sɔrɔ kan yɛrɛ la fɛn ninnu sɔrɔ kan na u ye ɲɔgɔn tire u ye ɲɔgɔn sama u ye ɲɔgɔn tire mais u y'a sɔrɔ u sera yawa bɛ cɛncɛn bɛ daminɛ yɔrɔ min na ani fara bɛ daminɛ yɔrɔ min na yawa bɛ yen de n'i bɔra yawa dɔrɔn i bɛ cɛncɛn ta fo Burukina donc u y'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn tire la mais u jiginna yawa ka ban n'u jiginna dɔrɔn ka bɔ yawa ka taa fo Burukina dugu minnu bɛ yen u caman ye accord signé ni jadisiw ye donc n'u jiginna yen ka ban a bɛ komi u b'u ka foro la u b'u ka dugu la u b'u ka yɔrɔ la donc mɔgɔ si tɛ se k'u bali cɛncɛn dugumala la donc u jiginna dɔrɔn u taara sɔgɔma an ye musu min ye su naani su saba tun don sisan an y'a comptabiliser ko mɔgɔ 2 5 mɔgɔ 3 o tɛ mɔgɔ 5 ye yaw mɔgɔ 1 donc a su min kɛra a bɛɛ mɔgɔ 6 de banna maintenant adamadenw yɛrɛ siran don attaque bɛ kɛ waati min na muso den a bɛɛ bolila ka don kulu kɔnɔ mɔgɔ si tun tɛ dugu kɔnɔ donc sisan mɔgɔ bɛ dugu kɔnɔ nka a bɛɛ siran don tɔw b'a fɔ pisiko cogoya min na a bɛɛ siran don siran de bɛ bɛɛ la hali ni bidon fɛn galama gosira fɛn na dɔrɔn a bɛɛ bɛ siran donc ni san bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ se ka fɛn kɛ. fanga mɔgɔw minnu ye militaire ye olu ma se kɛnɛ kan fɔlɔ wa. Bon, donc vraiment depuis sɔgɔma an kɔni nana autodéfense mɔgɔw nana ani population fana jeune fana u y'u se kɛ mais mɔgɔ ninnu u ka armement marifa minnu b'u bolo a ma nɔgɔ mɔgɔ minnu nana fana a bɛ mɔgɔ 100 bɔ donc camanba de nana donc u sera k'a dɔn fila dɔ tun bɛ kuru a tun b'u ɲɛma ale tun b'a la donc u sera k'u dɔn donc fanga depuis sɔgɔma an nana an y'u wele an y'a fɔ préfet an y'a fɔ sous même gouverneur an ka président min Bamakɔ ale y'a fɔ ne k'a bɛna ministre wele k'a fɔ a ye bon ministre ninnu gouverneur préfet an kɔni a bɛ komi kadɔ jamana a tɛ Mali fɛ hali n'a bɛ Mali fɛ olu kɔni tɛ anw fɛ n'u b'anw fɛ a tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ kɛ ten n'u tɛ se ka marifa yɛrɛ d'a ma n'u tɛ se ka fɛn wɛrɛ d'a ma u ka an ka dɔnso minnu bɛ yen minnu bɛ ka anw lakana u k'u bilasira. tabarikala saga 40 kilo bɛ nɛgɛ 7 kan waasa ka kibaruya ta ko fɔlɔ datugu an bɛ taa kuluba kan o ladɔnniya k'a fɔ maa o maa bɛ ca kɛ kuluba nin waati na a bɛɛ lajɛrɛlen jatigɛlen don kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ jamanakuntigi ka danganaya kɔnɔ jateminɛ kɛra k'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu ye kankɔrɔsigiw ye n'o ye conseillers ye k'u doni ka bon jamana kan ka tɛmɛ u nafa kan Asimi y'a kanu maa 14 olu kɔni bolo bɔra baara la kuluba maa kunu minnu nomera ka bi bɛ ka waati la a yɛrɛ k'a fɔ doni fanga ka bon musaka bɛ buruja min ye dakawana mobiliw bɛ boli fa bɛɛ lajɛrɛlen fɛ a bɛɛ bɛ bɔ jamana ka nafolo la o kuma an ye gafe fɔlɔ min sɔrɔ o ye maa 14 ye olu kɔni ka degré de nomination o abrogera n'o ye k'a yira k'a fɔ k'u ka conseiller banna kuluba bi olu doni na bɔ jamana kun kuma ko kɔni kɛlen kabakuru fililen torikulu cɛla kuluba nin waati na sabula maa caman minnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ tigɛ la ni nafa yɛrɛ t'a dɔw la kosɛbɛ bɛɛ lajɛrɛlen sirannen don a ko maa bɔ damina waati nataw la kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ an b'o di nin waati na minnu bɛ k'an layɛ an ka foli b'a bɛɛ kelen-kelen ye o mana kɛ Mali fan o fan ko nin bɛ kibaruya kun fɔlɔ kun cɛ Fanta Tumuta yan'an k'an labɛn kokura. An bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye hali sisan an bɛ fulakɛ bisimila Sori Ibrahim Diallo ni Sori ka labɛnw sabatilen don an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Dawu ka yamaruya kɔnɔ ani Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la sɔgɔmada in na siraba yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na gɛlɛyaw jumɛnw de bɛ sirabaw kana la ani anazɛri ye kuma jumɛnw de fɔ bilasiralikan na min b'a to an bɛ se k'an janto an yɛrɛ la an ka circulation na sɔɔni aw ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ.